kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seru sila Maraka Fama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka Fama ka journal Bambara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka Fama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di? Bi ye dɔgɔkun kunfɔri ye octobre kalo tile 5 san 2018 donbaru labɛnna fasiri jɛkulu maaw fɛ a bɛna lase a balimakɛ Seyidu Sila Maraka Fama fɛ Morikɛ Tarawele k'ale to suya kole la kunnafoni bakurubaw filɛ. Diɲɛma ɲɛkɔrɔ Mali ma to kɔ k'a sababu kɛ soniladon jɛkulu minnu bɛ yen kalanbolo olu taasira la. Bidonya in na u ye don kɛrɛnkɛrɛnnen u ye o ɲɛnajɛ u ye o dangɛnɛmaya n'o bɛ lakɔlikaramɔgɔw tɔgɔla don o bɛ o kofɔ. Polisiw tɔgɔla kalansoba n'u ko ma École nationale de police Bamakɔ kɔnɔ yan nɔ kunungo a ye ɲɛnajɛ a ye o kɛnɛ sigi a bɛ ta ko sabanan kofɔ n'o ye Mali kɔnɔ yan don kɛrɛnkɛrɛnnen min bilara polisilakaw olu tɔgɔla. Dunanjigiso min bɛ anw fɛ yan n'an ko ma Radisson Blu Bamakɔ yan kunungo a ye ɲɔnajɛrɛ kɛnɛ a ye o bisimila a bɛ jaabiw yirali kofɔ ani laɲiniw minnu ni u ko ma ko bolonɔbila sɛbɛn rapport o tɔgɔ de ye ko fɛɛrɛ minnu kan ka sigi sen kan yaasa fɛn min ye musolakaw olu jɔyɔrɔ bɛ se ka fa cogo min na jamana lakanani la don wɛrɛ la kumabaw olu ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sisan dani na aw ni ce Maraka Fama ka journal Bambara lamɛnli la dante aw la. An bɔra ko de fɔ sisan dani na diɲɛma ɲɛkɔrɔ Mali ma to kɔ fɛn min ye ka dun ka fɔ soniladon jɛkulu kalanbolo olu laɲini hukumu kɔnɔna na Mali kɔnɔ u ye don kɛrɛnkɛrɛnnen u ye o ɲɛnamaya a bɛ lakɔlikaramɔgɔw tɔgɔla don a bɛ o kofɔ kuma min n'u y'o don ba la o de ye ladamu ale ye yɛrɛkun kelen hadamadenw ma ale ye hakɛ de ye olu ma fɛn min ye ka dun ka fɔ kalan o ɲuman sɔrɔli o ye diyagoya ye jamanadenw ma. Nin kumakan in u ye nin don ba la ka sababu kɛ UNESCO ka laɲini o kɛra o ye n'ale ɲɛsin bɛ diɲɛ bondakun ka kalanbolo o sabatili ma nin don kɛrɛnkɛrɛnnen min filɛ diɲɛ bondakun kɔnɔ kɛnɛ kɔni don kɛnɛ min ni lakɔlikaramɔgɔw u y'a jira k'a fɔ sɔrɔbolo minnu kɛra ani laɲini belebele minnu bɛ yen olu laɲiniw bɛ se ka dameru cogo di fo wulikajɔ ka kɛ olu de ka kɛ u y'a jira k'a fɔ kalan kɔni n'an ko ma ladamu ale ye hakɛ de ye bɛɛ lajɛlen ma wa ɲuman sɔrɔli yɛrɛ fɛnɛ han u y'a jira k'a fɔ nin kɛnɛ in hakilina falen don k'a lajɛ fɛɛrɛ minnu kan ka sigi sen kan lakɔlikaramɔgɔw yɛrɛ bɛ se ka lafiya sɔrɔ u ka baaraw la cogo min na fo ka na se i ka dɔn k'a fɔ laɲinibaw n'o ye kalan ɲuman dili ye o fɛnɛ bɛ se ka sabati cogo min na. Kalansoba min bɛ polisilakaw tɔgɔla n'u ko ma École nationale de police Bamakɔ kɔnɔ yan a ye ɲɔnajɛrɛ bisimila a bɛ ta ko sabanan kofɔ a kɛra kunungo a bɛ don kɛrɛnkɛrɛnnen kofɔ Mali kɔnɔna na mun ɲɛsin bɛ polisilakaw olu ka lahalayaw ma kumakan min n'u y'o don ba la o de ye polisi minnu bɛ Mali kɔnɔ yan nɔ k'olu kɔni ye fɛn min ye jamana kolosumali olu ye o taama sira ye ani adamadenya sabatili fɛn min ye fo ka taa se i ka dɔn k'a fɔ jamana dugubaw olu basigili ma u y'a jira k'a fɔ nin kɛnɛ in dɔwɛrɛ tɛ polisilaka ninnu u jɔyɔrɔ ye min ye o bɛ se ka dangɛnɛmaya cogo min na u kan ka jɔyɔrɔ minnu fa olu fana bɛ se ka dangɛnɛmaya cogo minnu na u ni jamanadenw cɛ kow kan ka kɛ cogo min na olu bɛ se ka yira cogo min na a bonya a tun bɛ jamana ɲɛmaa ale kɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita minisiri min n'a ɲɛsin bɛ jamana lakanali ma ani jamanadenw ka kanda ma général de division Salif Tarawele ale y'a jira k'a fɔ ko jamanadenw sigin bɛ k'u ka polisiw filɛ dɛ wa u mago b'u la u ka lakana o sabatili kosɔn an'u bolofɛnw an'u ka tani ka segin o kosɔn sa u ye nin don kɛrɛnkɛrɛnnen u y'a bila minɛn kɔnɔ o de ye k'a fɔ fɛn min ka dɔn k'a fɔ lakana ka sabati jamana kɔnɔ jamana mago b'o la bi jamanadenw u fana ka se ka lakana sɔrɔ danaya ka sinsin u ni polisilakaw olu ni ɲɔgɔn cɛ. Dunanjigiso min b'an fɛ yan n'an ko ma Radisson Blu ale kɛra ɲɔnajɛrɛ bisimila ye a tun bɛ jaabi yira ko fɔ ani fɛn min ye laɲiniw ni olu kɛra nin sɛbɛn in kɔnɔ u k'a ma ko rapport dɔwɛrɛ tɛ ko ka lajɛli kɛ k'a lajɛ fɛɛrɛ minnu bɛ n'olu bɛ se ka sigi sen kan yaasa musolakaw olu jɔyɔrɔ bɛ se ka fa jamana o lakanali la cogo min na k'a sababu kɛ danaya sira ye musolakaw ye nin tun bɛ minisiri ka bonya kɔnɔ mun ɲɛsin bɛ muso den ani du o ka lahalaya ma n'o ye Nanayisa Sise ye laɲini belebele yɛrɛ ye mun ye nin bolonɔbila sɛbɛn in na o de ye fɛn min ye danaya ka kuraya musolakaw ani wolomasiri taabaw olu ni ɲɔgɔn cɛ minnu ɲɛsin bɛ
kɛ lakana ma jamana kɔnɔna na ani fɛn min ka dɔn ka fɔ musolakaw u jɔyɔrɔ bɛ se ka fa cogo min na olu ka baara sabatili la nin bolonɔbila sɛbɛn a bangera k'a sababu kɛ ɲininiw de kɛra maa hakili cɛrinenw fɛ u ye wulikajɔw kɛ ka bolonɔbila sɛbɛnw kɛ kalo 18 bɔɲɛnko jamana dugubaw ani fɛn min ka dɔn ka fɔ faaba kɔnɔ yan u ye ɲɛnama kɛ nin bɛɛ lajɛlen na a dɛmɛdonɲɔgɔnya taara fo ka taa se MINUSMA u ka dɛmɛ siraw ma olu ye a baarabolo waleyali nɔgɔya. Farafina bondakun kan a b'a jira la k'a fɔ Burkina lakana tigilamaw mugujugutila jatigɛwale kɛbaw u ye mugujuguci ta ka ɲɛsin u ma dɛ. Burkina wolomasiri taaba 6 olu bɔnɛna u nin na a kɛra mugupuron senfɛ mugupuron min ni a kɛra u ka jamana kaɲakaɲafan fɛ a kɛra gendarme 1 o salen yɛrɛ dugusɛjɛ koyi jamana kɔrɔnyanfan fɛ a kɛra ka mɛru o la. Nguara daba fanga ɲinina ani ni sɔrɔ boson b'a dun Benin jamana o kɔnɔna na Sébastien Ajavon ko a bɛna kiiri kura ye a bɛna kɛ kiiriso kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ fɛ ni o bɛna kɛ lahalaya kan k'a fɔ ko a kɛra drogue feerela ye a ka sɔrɔ bosonbaya o kɔnɔna na wa bolo tun bɔra a kan o san 2 o ye nin ye nka ko a ka kiiri bɛna kuraya tuguni nin kunnafoni ninnu dankɛnɛmayara kunungo o kɛra kiiriso dayɛlɛ dɔ fɛ Porto Novo. Ni ne bɛ dansigi bi laseliw la min labɛnna fasiri jɛkulu maaw fɛ k'a lase balimakɛ Seydou Sila Maraka Fama fɛ Morikɛ Tarawele k'ale to suya kɔlɛ la ni Ala ma ka jɔnya jɔ an na n'a jɛna n'a ye an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan dɛnɛndenw ka kunnafoni kuraw k'olu dankɛnɛmaya aw ka wasa sɔrɔli kama ni nin nisɔndiya kelen ye ni a b'a fɛ ka segin ka Maraka Fama ka journal Bambara lamɛn a bɛ se ka taa cakɛbaara bɔlɔlɔ tɛmɛsira fɛ n'o ye kunnafoni di sira ye n'an ko ma journal en ligne www.malizoom.net. Maraka Fama ka laselibaw a ka kunnafoni jataraw ani sɛbɛnninw an n'a bɛɛ lajɛlen ye ziiriw olu bɛ yen fɛn min ye fo ka taa se poyiw ma olu bɛɛ lajɛlen bɛ malizoom.net ale sanfɛ aw ka wasa sɔrɔli kama. Bi ye dɔgɔkun kunfɔri ye ɲɛnajɛ ka kan ka janto yɛrɛ la o fana o kɔrɔ ko ka ɲi dɛ an k'an janto an yɛrɛ la a k'an bɛn. Maraka Fama ka bi journal Bambara lasera aw ma k'a sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye.